Salam alaikum malien chana muso demsen fara ma krokan anga foli be bela jale tuguni aw bismillah anga émission anga tolo konna la amina dadu nga bitai atenoya saro ci anga foli be bela jale mogo kibe kan su wakati yoro la anga ni video konna la anga foli bi chaque vendredi doro ame artiste do wele kana anga plateau ka nyinga ka actualité la aga projet na natawla artiste demsen o yiga artiste mo goroba o ni mago bana ibse kan wula anga numéro la malikuna foni tv.net ou est en un numéro là 53 99 75 91 il est en million soro donc au comme qu'on a la bi anduna nga munu qu'on a la tukuni entre un artiste dawle talentueux du courage bala donc dala nyana manu wa nga dem sen donc dala dodu na le to ko benzi ay tekere bafo benzi kuna patron ça va ça va quand même alhamdulillah wala ça va ouais ça va alhamdulillah et forme na nga question koju ouais voilà donc et akadani qui présenter folo qui toni jam fa bon ne toni jam Segu Maiga bon ne yɛrɛ ba bɛngɛ tɔgɔmani o de bɛngɛ na bɛngɛ yɛrɛ de nan benzi quoi e ma fama donc sanfila ka bɛɛ bɛ ne dɔ benzi la donc u yɛrɛ wa non kere ka fara ne yɛrɛ ka non kere liga dɔw ura benzi dɔw benzi qualité mais benzi nana cogo di benzi yo tɔgɔ in sɔrɔ cogo di ko k'i ka arabu tɔgɔ bon n y'o yɔrɔ de f'i ye sisan nɔ o ye bɛngɛ yɔrɔ de ye quoi parce que ne yɛrɛ ye n ba bɛngɛ de ye quoi ne tɔgɔ dar'o de la quoi i m'a ye donc bɛɛ b'a fɔ ne ma bɛngɛ de n'o de sunnen dɔrɔn k'o kɛ benzi ye quoi ya fɔ cogo ni dɔrɔn quoi mais ça tɔgɔ ka ca dɛ dɔw yɛrɛ ko bɛn tigiri bɛɛ b'i ta fɔ tiɲɛna c'est normal ni artiste i bɛ ka évoluer jagoya do tɔgɔw bɛ ya donc an bɛna question filanan na ɲininkali min b'an bolo ok a ka d'an ye k'i da don i donna arabu kɔnɔna la cogo min na parce que ani i donna san min na ka na se bi ma i ka dɔɔni ɲɛfɔ an kan benzi cɛ bon arabu yɛrɛ ni question fɔ parce que mun na i ko n donna arabu la cogo min na ani san min na bon n yɛlɛla mun na parce que n mɛn'a kɔnɔ dɔɔni quoi n mɛn'a kɔnɔ dɔɔni i m'a faamu parce que wagati min na yɛrɛ ne yɛrɛ ka arabu daminɛla ni n cousin dɔ de ye donc ale kun tɔgɔ dalen don Mabjek la Lil Jack awɔ voilà i m'a faamu donc directement ale de kun bɛ na an bɛɛ kun bɛ sigi ɲɔgɔn kɔrɔ donc a bɛ to ka répétition kɛ a ka bitiw kan quoi n'a ye répétition kɛ bon kuma la ne yɛrɛ bɛ se k'a to a la dɔrɔn ka barika don quoi ka improviser ka dɔw fɔ biti kan quoi a bɛ ɲɛ a yɛrɛ bɛ créer i m'a faamu a b'a fɔ ne ko yi ko non ko ne bɛ se ka kɛ dɔnkilidala ye quoi parce que ne bɛ ka improviser cogo min na k'a ka dɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka nin kɛ cogo min na quoi donc ale de kun bɛ courage donna yɛrɛ fo ka na n don dɔnkilida in na quoi i m'a ye donc mun ye wagati min y'a daminɛ a kɛra o wagati ye bon a mɛnna fɛnɛ quoi i m'a ye hakili t'a année la juste i y'a daminɛ année min na non année ta n hakili t'a année la juste mais cɛkɔrɔ o mɛnna dɛ a mɛnna dɔɔni yɛrɛ de a mɛnna dɔɔni a bɛ san saba bɔ a ka ca n'u ye dɛ san duuru a ka ca n'u ye parce que n bɛ se k'a fɔ peut-être o wagati ninnu bɛ sɔn ka bɛn 2014 ninnu ma ne ma fili depuis 2014 fo bi e bɛ rap la o wagati ninnu bɛ sɔn ka bɛn o de ma i m'a faamu mais le moment que a tɛ n bolo seere ba la quoi i m'a faamu ne ye f'i ye cogo min na n cousin de kun bɛ courage ba donna yɛrɛ ye quoi parce que a ɲɛ bɛ talan na quoi i m'a faamu donc directement n nana a ye courage donna ka taa studio yira n na donc an taara studio la i ka cousin fo dɛ non wa i m'a fo mais n profiter nin yɔrɔ la ka foli bila a la quoi Lil Jack i m'a faamu awɔ n cousin no donc directement a ye courage ni fɛnw donna n bɛ taa studio la n bɛ baara kɛ donc son fɛn fɛn mana yira mɔgɔ la o b'a fɔ ko non k'a dan don an ka cɛkari yɛrɛ kɔnɔ quoi a nana dɔɔni ten i m'a faamu mais ne yɛrɛ kun y'a kɛ min sen kelen don an sen kelen bɔ quoi i kun b'a minɛ sɛbɛla quoi voilà n kun b'a minɛ sɛbɛla quoi komi dɔrɔn olu de ko ne bɛ se i m'a faamu donc ne yɛrɛ dalen min yɛrɛ la n b'a kɛ ten dɔrɔn quoi mais i kun b'a dabɔ c'est à dire ka ampleur sɔrɔ ou bien ka na se voilà n kun b'a dabɔ o si kama quoi i m'a faamu donc a nana n'o canal de donc directement sisan fo ka se bi yɛrɛ ma wagati dɔ fɛnɛ kɛra n kun ye san jan n kun y'a bila quoi
mun y'a bila u ye problème familial dɔw ye bon ani ko caman mun ka ko kun tɛ quoi mais da tɛ se ka don problème familial non an m'an pas oli voilà parce que fɛn dɔw bɛ ni m'olu ɲɛfɔ a tɛ ɲɛdɔn dɛ non bon ça non olu ne olu bɛɛ bila kɔfɛ de sa moi ouais donc i bɛ ka m'a fɔ ma voilà i m'a fɔ ma donc n nalen mun yɛrɛ filɛ sinon hakili b'a la n ka podium dɔ yɛrɛ la mais i ye san joli kɛ pause la i n'a fɔ i kun jɔra ka temps hakɛ jumɛn ta bon mɛnna dɛ n'est-ce pas maintenant n tɛ se ka nombre fɔ la parce que n m'a calculer quoi i m'a fɔ ma mais n yɛrɛ y'a ye tuguni halisa dɛmɛbaga kura wɛrɛ de nana na quoi olu de nana na ko karisa an bɛ don a mɛnna tala min la pourquoi tɛ dɔnkili da i y'a fɔ ma voilà donc n bɛ n profiter nin yɔrɔ la k'olu fɛnɛ fo olu ye n ka staff ye n'o ye mɛ ninnu ye i m'a fɔ ma u ka ca quoi i ko ko mɛ n yɛrɛ bɛ cɛ in dɔn voilà vraiment ka taa la an ka foli patron an ka yɛrɛ bɛ yan nɔ ale bilafu belebele yɛrɛ de kan ka k'a ye voilà i m'a fɔ ma donc olu de nana karisa tala min la i m'a fɔ ma dɔnkili da n terikɛ o caman yɛrɛ tun b'a fɔ n ye karisa munna e tɛ sɔn dɔnkili la maa yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn tala min la quoi i y'a fɔ ma donc u mɔgɔ caman n terikɛ caman kɛrɛfɛ mɔgɔ caman walayi caman de tun b'a fɔ karisa dɔnkili da bon n yɛrɛ y'a ye finalement n ko cɛ bɛɛ bɛ k'a fɔ dɔnkili da i bɛ se mɔgɔ tɛ bɛɛ tɛ ɲɛsin mɔgɔ ma ten quoi i m'a fɔ ma depuis le début quoi i m'a ne yɛrɛ ni n ka taalan nana fɛn na o i y'a fɔ ma donc n yɛrɛ y'a ye sisan n ko zen n bɛna ko in kɛ sɛbɛ de fo ka nɔ de bɔ a la quoi donc inshallah fanu bɛɛ k'u hakili sigi a tɛ kɛ kɔrɔlen ɲɔgɔn in bilen nin y'a wulilen de quoi voilà ni mɔgɔ minnu mago b'i la i ka réseau kan awɔ i bɛ se k'i tɔgɔ Facebook i ka page Facebook awɔ i ka YouTube mɔgɔw ka t'i ka fɛnw filɛ o tɔgɔ jumɛn awɔ bon ne ka page Facebook ye Benzi officiel o ye ne ka voilà ko mɔgɔ minnu mago bɛ k'a ka fɛnw suit Facebook sanfɛ o ye Benzi officiel ye o ye officiel ye voilà YouTube i m'a faamu n ka YouTube o ye Benzi qualité de Benzi qualité awɔ voilà YouTube a tulo b'a la Benzi qualité i y'a faamu donc n ka compte TikTok o ye Benzi de Benzi 7957 Benzi 7957 o ye n yɛrɛ ka numéro daminɛ ye quoi i ye n faamu donc kɔrɔlen ninnu bɛɛ bilala a bɛɛ kura de ye quoi a bɛɛ kura de on espère vraiment n'i bɛna bɔ zen na i ka bɔ ni qualité kuraw ye fɛn kuraw ye changement kura ye Benzi kura yɛrɛ quoi voilà i y'a faamu donc o de ye ko in ye quoi an bɛ dugawu kɛ Ala k'aw nɔgɔya mais Benzi an b'a dɔn a ka arabu yɛrɛ tɛ diɲɛ baara o baara bɛ a ma nɔgɔn a bɛ sɔrɔ diɲɛ baara bɛɛ kɔnɔ surtout arabu dɔnkili da k'a choisi ka don a la k'i ka temps perdu a sɛgɛn n'a difficultés n'a ko mais ne bɛ fɛ k'e ɲininka e yɛrɛ difficulté jumɛn sɔrɔ ko in kɔnɔna la depuis e ka don i ka carrière kɔnɔ ka na se min ye seere c'est-à-dire a digir'i la quoi bon ne yɛrɛ ka carrière la yɛrɛ komi tori yɛrɛ hakili la étant artiste k'a digir'i la i tɔɔrɔ trop bon fɛn minnu ye ne yɛrɛ tɔɔrɔ kosɛbɛ o yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ janfa de ye quoi olu de bɛ musique nege bɔ ne la quoi i m'a fɔ ma parce que i b'i jigi da dɔw kan ko dɔ la a bɛ tila ka bi jigi wɔrɔ quoi i ye n faamu donc n tɛ Ala deli o k'an sɔrɔ bilen quoi an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'i kisi o tɔɔrɔ ma voilà maa jugu ninnu kɔni voilà donc o ye un Dede fɛnɛ ne yɛrɛ ka musique fɛnɛ a fanba bɛɛ ko ne de problème financier la quoi i m'a fɔ ma financement la voilà ne yɛrɛ de b'a bɛɛ gérer quoi i m'a fɔ ma mɔgɔw kɔni b'a fɔ i bɛ se a kɛ tan mais u t'a fɔ ko hɔn nin kɛ quoi i m'a fɔ ma voilà mais o yɔrɔ niveau ninnu fɛnɛ dɔnkili dun fɛnɛ tɛ da studio la ten i mana se dɔnkili la cogo cogo n'i sera studio man na ale fɛnɛ b'a donc beatmaker fɛnɛ bɛ kuma ale fɛnɛ b'a ka tɔrɔmɔyɛni kan quoi i bɛ diyagoya voilà i b'a fɔ ma donc an de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye quoi non n ka cɛ i ye min fɔ i ye tan fɔ Benzi maa si tɛ k'i donna arabu la ten dɔ de diyara i ye i y'o de suit ou bien a bɛ se ka kɛ i ka inspiration bɔra dɔ de la bi ni idole b'e la Mali kɔnɔna la an ka fɔ Mali an ka daminɛ ni Mali ye fɔlɔ ko idole b'e la bi arabu kɔnɔna la e bɛ se k'o kɛ jɔn ye e yɛrɛ hakilina la jɔn ye e la inspiré k'e don dɔnkilida la bon Mali la mɔgɔ caman ye ne ka n bɛ fɛ ka f'i ye ne bɛ mɔgɔ caman de ka projet la Mali la artiste la ne bɛ fɛ ka bɛɛ de suivre quoi i n'a fɔ jɔn c'est comme si D1 fɔlɔ Wara Gaspi Lion an ka foli bɛ Wara Gaspi i m'a fɔ ma Wara Gaspi filɛ nin ale de Sadi record mani Mali la quoi bɛɛ b'o dɔn quoi Sadi ale ye Sadi falen hakɛ min kɛ mɔgɔ m'a kɛ Mali artiste la quoi maliyɛn bɛɛ b'o kalama quoi voilà o ye D1 bon n ka rêve ye i bɛ wani fɛnɛ yɔrɔ dɔ fɛnɛ la i m'a fɔ ma ani Siriki Jabati olu de fɛnɛ bɛ se ka taa kɔfɛ ka taa trophée baw cɛ ka na n'a ye quoi
Ah mais e bɛ se k'a fɔ ko gaspille tɛ se ka taa ka taa trophée baw ta ka na n'u ye. Non gaspille bɛ se k'a kɛ mais bɛɛ n'i ka niveau de don quoi. Ni mun bɛ niveau min na an b'o yɔrɔ de f'o ma quoi. N ka foli b'u bɛɛ quoi, u bɛɛ de ka di ne ye quoi. Non a bɛ i n'a fɔ kɔrɔbalen ninnu bɛɛ ka di. U bɛɛ de ka di ne ye quoi. Hali denmisɛnninw hali minnu dɔnnen don ne bɛ bɛɛ lamɛn musique kɔnɔna la fɛn fɛn ye ko Mali rappeur ne b'a bɛɛ su. Non c'est bien o de ka ɲi. Voilà. D'accord Benzi an ma tila ɲɔgɔn na dɛ. An bɛna an da don question belebelebaw de la sisan question kumabaw. Saro cɛ vraiment an ka foli bɛ an filɛlikɛbaga bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ i bɛ k'an ka émission suit ni wagati in na an ka foli bɛ an lajɛlikɛ jama ye sisan an bɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn ye o ye belebele ye dɛ e ni Abawen ni Momsu a ye ɲɔgɔn dɔn cogo di ou bien e y'u dɔn cogo di Abawen ani Momsulu. Bon mun ye Abawen ka niveau ye i m'a faamu bon Abawen yɛlɛmala an ka quartier de la n'o ye Sanfili ye i y'a faamu Abawen yɛlɛmala yan nɔ donc o moment kɔnɔna la a bɛ ka don musique la a daminɛ de la quoi. O y'a sɔrɔ a ma daminɛ fɔlɔ. Awɔ o y'a musique daminɛ de parce que a grand frère dɔ de tun bɛ ko SS Flow. SS Flow. A o de tun bɛ musique kɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ Aba yɛrɛ kan quoi. D'accord. I y'a faamu donc o de wagati de n y'a f'i ye ko ne ye fɛn in daminɛ wagati min na n k'a mɛnna dɔɔni. E fɛ ka fɔ depuis o wagati e bɛ dɔnkili da. Depuis o wagati ne bɛ dɔnkili da parce que ne yɛrɛ delila ka podium dɔ kɛ an ka quartier kɔnɔ. I m'a faamu donc ni n tɔw an ye podium kɛ a wagati SS. I y'a faamu SS Flow o y'a sɔrɔ Aba yɛrɛ bɛ ina la a bɛ ka piano de dege quoi. I m'a ye an grand sœur dɔ bɛ ko Maram o nana ni SS ninnu ye ko ne k'u lajɛ podium na quoi. Abawen ninnu yɛrɛ. Abawen. O y'a sɔrɔ sariya mana fɔlɔ. O y'a sɔrɔ o ka sariya mana fɔlɔ. O y'a sɔrɔ a ye SS yɛrɛ de kun ye dɔnkilidala ka tɛmɛ Aba kan. Non tiɲɛna e mɛnna ko in kɔnɔ. E m'a faamu. Donc n y'o de f'i ye n kun salara n kun y'a bila de sinon n mɛnna a kɔnɔ dɔɔni quoi. D'accord. I y'a faamu. N y'a faamuya. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ. Momsulu mun ye Momsulu ka fɛn bon lien ba tɛ ni Momsulu cɛ quoi. Momsulu terikɛ dɔ de tun bɛ yen Presby o bɛ zone de la quoi. Presby ale fɛnɛ mara pour que mais sisan pour le moment n tɛ ka musique mais i b'a fɔ a kalela ou a bila quoi. I y'a faamu. Donc Presby de kɛra sababu ye pour que ne ni Momsulu bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na bon n b'o o fɛngɛ don kelen fɔ o podium don kelen fɛnɛ olu fɛnɛ de nana ɲɔgɔn fɛ o y'a sɔrɔ Momsulu tɛ Momsulu ye dɛ o y'a sɔrɔ Lil Memo Minisar de kun. A kun ma kɛ Momsu ye awɔ a bɔra kalama k'a fɔ k'a kun bɛ a ka émission ye tɔgɔ yɛrɛ Minisar la i y'a faamu o y'a sɔrɔ Lil Memo Minisar de kun i y'a faamu donc an gɛrɛla ɲɔgɔn na Presby sababu la a don fɛnɛ Presby fɛnɛ pressera o podium in kɛnɛ kan quoi i kuma faamu sinon lien ba tɛ yen quoi. D'accord donc a bɛ i n'a fɔ kɔrɔlen minnu tora yen. Voilà kokɔrɔw de tun bɛ yen. Voilà i y'a faamu. Non n y'a faamuya Benzi ni e mago bɛ dɛmɛ na bi arabu kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ jumɛn ye. Bon arabu in kɔnɔna la cɛ ne mago b'a dɛmɛ bɛɛ de la ka se ka san sɔrɔ dɔrɔn quoi. Awɔ mais dɛmɛ suguyaw ka ca a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ i mago bɛ communication fanfɛla de don ou bien financière. Communication publication financière tout quoi. A bɛɛ ne mago bɛ dɛmɛ yɛrɛ de la sisan quoi i m'a faamu pour que ko in bɛ se ka kɛ kankara kage cogo min na ka sigi kale kan. I ye n faamu inshallah n b'a dɔn a bɛ sɔrɔ quoi ni Ala ni kira sɔnna a ma parce que n dalen bɛ talan na manu yɛrɛ ko k'u dalen bɛ na i ye kuma faamu n y'a faamuya o ye problème foyi t'a la o kɛlen don ka cɛ bi i yɛrɛ ɲɛ bɛ Mali rap kɛcogo la e hakilina ye jumɛn de ye Mali rap yɛrɛ bɛ cogo min na bi yalima a bɛ ci wa ou bien a man di a kɛcogo man di wa ou bien a kɛcogo ka di. Bon bi Mali rap ka di ne ye wa a kɛcogo ka di ne ye quoi. Donc clash ni clash bɛ musique la o. Awɔ clash bɛ musique la mais an ta ye e ko non a ka ɲi quoi parce que musique filɛ nin ye quoi bɛɛ n'i ka genre de don quoi et puis fɛnɛ fɛn caman bɛ musique kɔnɔna la yɛrɛ la wa mɔgɔw t'a dɔn quoi hali clash filɛ nin a bɛ musique kɔnɔna la quoi i y'a faamu donc mɔgɔ caman t'a jateminɛ olu fɛ n'i bɛ ka clash kɛ i bɛ se ka clash kɛ ka sɔrɔ i ma mɔgɔw fana ban nin quoi mais an ta ye n ko yɛrɛ de b'a la o de y'a juguma yɔrɔ ye o yɔrɔ de man ne yɛrɛ ye quoi. Faneni baneni bɔ a la quoi i bɛ mɔgɔ classé ka terrain wuli a kɔ bɛɛ bɛ sɔn u b'a ta a la fɛnɛ i ma donc olu de ka di ne ka tɛmɛ musique kan ɲɔgɔn faneni baneni ye quoi. C'est vrai ya cɛ doro Benzi question ma ban dɛ awɔ ni mago bɛ ji la i t'a fɔ ka dɔ la don ye non ok problème foyi t'a la sisan an bɛ fɛ ka fɛn min ɲɛdɔn awɔ ɲininkali don i ni Marambaga lien ye jumɛn ye parce que mɔgɔw y'a ye i ka concert la i y'a ka i ka marraine ye i tilala ka a fasa datugu awɔ
voilà donc o nana cogo di bon o nana cogo min fɛ ne yɛrɛ de y'a ye bon Maramba an bɛ don min na ko bi Mali kɔnɔ artiste ba de don ala ko dɔnnen don i m'a faamu foli belebele b'a ye i m'a faamu et puis fɛnɛ an ka quartier laka de don i y'a faamu Maramba ye sanfili laka de ne yɛrɛ ye sanfili laka 200% ka wolo ka mɔ i m'a faamu ne yɛrɛ y'a ye bon bi est-ce que ne bɛ se ka ko kɛ ka pan Maramba kunna ale de quartier sari e bɛ sanfili la ale fana bɛ sanfili la i m'a faamu Maramba yɛrɛ fa ye san 22 ou 23 de kɛ sanfili mɛriya la awɔ non a tɛ tɛmɛ o yɔrɔ kɔni a tɛ tɛmɛ o kan donc quartier sari de don quoi i m'a ye donc o de kama ne ko n bɛ taa ka taa kɛ n ka marraine ye quoi mais n taatɔ mɔgɔ caman kumara dɛ dɔw ko k'a bɛ sɔn dɔw ko k'a tɛ sɔn bɛɛ y'i ta fɔ i m'a faamu mais an terikɛ dɔ bɛ yen nɔ o ko ko non a tɛ dɔ tantɔ i m'a faamu donc n'o ye Bayibi maa m'an to nin yɔrɔ la n bɛ foli bila a fɛnɛ la Bayibi awɔ a fɛnɛ kun ye artiste kɔrɔ sanfili la ka tɛmɛ mais a fɛnɛ musique jɔ quoi i y'a faamu ale de ko kuma o kuma bɛ ka fɔ ale tɛ fɛ ne k'o si lamɛn quoi an ka wuli an ka s'a fɛ yen quoi n'a ye mun fɔ an ye o de don quoi mɔgɔ si kana ne la décourager quoi Maramba ye sanfili laka de fo n'a yɛrɛ y'a yira n na n tɛ k'i ka marraine ye quoi an k'a to yen quoi i y'a faamu donc o sen fɛ n ko ok komi e y'a fɔ grand frère n tɛ se ka ban i ta ma an k'a kɛ ten quoi o yɛrɛ ne fɛnɛ fɛla ko ye quoi an wulila an sera a ma an ye bonya d'a kan ne n ka stafu an mɔgɔ caman taara i y'a faamu donc an taara bonya dar'a kan a yɛrɛ ko a tiɲɛna bonya diyara ye kojugu i y'a faamu quartier la den yɛrɛ ka wuli ka taa ka marraine d'ale ma donc a diyara y'a bonya a ma wa a sɔnna a ma fɛnɛ a tilala tuguni k'a yira n na tuguni ko in na n'a kɛra cogo min na n seko ye min ye n m'a k'i ye quoi i ye n faamu a ye vidéo kɛ n ye donc o bonya de kama fɛnɛ ne y'a ŋaniya ka son d'a la quoi i m'a faamu bɛɛ tɛ jɔ mɔgɔw ka kungo kɔrɔ quoi surtout étant star voilà a ma nɔgɔ a kuma ka ca voilà donc n bɛ n profiter o yɔrɔnin fɛnɛ la k'a fo ka parrain fɛnɛ fo quoi ya o ye maninka baba de dasa de don bon n bɛ se k'a fɔ Bamakɔ dasa bɛɛ yɛrɛ b'a dɔn maninka baba ale fɛnɛ bɛ sanfili la ale fɛnɛ sanfili laka ye ya donc n y'a ŋaniya fɛnɛ komi ale fɛnɛ kɛ parrain de ye quoi ko in kɛra ten position de la i ye n faamu wa an taara a fɛ yen fɛnɛ an ye bonya d'a ma malgré que a ma se ka na mais a ka dɛmɛ yira quoi siɲɛ 3 an yɛrɛ bɛ taa Maramba fɛ yen nɔ an bɛ taa sɔrɔ a bɛ sɔrɔ min na ne yɛrɛ cathéter a tɛgɛ la fɛnɛ quoi donc o de kɛra gɛlɛya ye n'a ma se ka na sinon a yɛrɛ tun bɛ fɛ ka na de quoi mais a ka dɛmɛ kɔni yira hali n'a ma se ka na quoi o yɔrɔ la n bɛ foli bila a ye quoi voilà tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ futa don an ka foli belebele b'a ye an ka émission kɔnɔna la problème t'a la Benzi i b'a kɛ to i bɛ 1 minute di yan ok an bɛ fɛn dɔ fɔ fɛn min peut-être a t'a ɲɛsira la ten mais mɔgɔ n'i kɛra n'a fɔra k'an bɛɛ maliyɛn ko sugu dɔw bɛ yen a cɛ man ɲi donc o ye jumɛn de an ɲɛ bɛ fɛn dɔw la réseau kan je crois e yɛrɛ kan k'a ye donc i ka fɛn tɛ je suis animateur a bɛ ne de concerné o ye jumɛn de ye an balimamuso dɔ bɛ yen a bɔra a ka segukaw neni réseaux sociaux kan dɔ segukaw fana bɔra ni ka kuma cɛkɔrɔbaw bon moi je pense que fɛn dɔ don fɛn cɛ ɲuman tɛ an ka jamana ma image ɲɛnaman tɛ k'a fɔ ko maliyɛn yɛrɛ de bɛ ka tila ka nin ko sugu ninnu kɛ réseaux sociaux sanfɛ juste an ta ye conseil ye personnellement mais nin jogo sugu ninnu ne ma a kɛ olu yɛrɛ ye quoi minnu bɛ vidéo kɛ ne y'a kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu b'u suit k'u soutenir nin ko ninnu na donc juste conseil de don mɔgɔ minnu b'a wale kɛ mɔgɔ minnu b'a ko ninnu kɛ ka bɔ réseau kan ka mɔgɔw ba neni u k'a dabila fɛn ɲɛnaman tɛ mɔgɔnifin i bɛ ko dɔ kɛ bi mais i tɛ sini dɔn hadamaden mana kɛ cogo cogo réseau in tɛ mɔgɔ si balo k'a fɔ ko réseau in a bɛ hadamaden a bɛ se k'i balo o ye sira dɔw ye mais k'a fɔ ko k'i ka baara bɛɛ bila walibaw ni walifaw ni cɛkɔrɔbaw ni denmisɛnninw ka u neni tiɲɛ don a fɛn dɔw don a cɛ ka jugu kojugu kojugu venant de notre sœur maliyɛn ninnu ni maliyɛn tɛ an t'an da don a la ni ivoirien ou bien sénégalais don an t'an da don a la awɔ bon i b'a fɔ de kɛ Mani princesse tɛ a bon an tɛ fɛ k'a tɔgɔ fɔ mais a bɛ fɔ de parce que munna ne yɛrɛ ne bɛ réseau suivre quoi i m'a faamu ne bɛ réseau suivre quoi trop même Mani princesse k'a ye segukaw neni de
an y'o de ye réseaux sociaux y'o de fɔ i m'a faamu donc u seginna k'a ka bɔ ka kuma mais a yɛrɛ tila ka kuma n t'a dɔn n'o ye a bɔra a kumara mais a ma yafa deli k'ale tɛ yafa deli parce que ale ma ba nɛni kɛ n t'a dɔn ba nɛni kan ka tɛmɛ nin kan nin wa ni ale ye mun kɛ k'ale ma se k'o bɛɛ ba nɛni mais k'ale minnu ba nɛni k'ale sini k'a jɛ a y'o de fɔ k'ale ma se k'o ba nɛni dɛ k'ale du yɛrɛ bɛɛ tɛ dɛ k'ale branche dɔ de ta quoi k'ale y'olu nɛni quoi mais est ce que ba nɛni yɛrɛ de man ɲi a man ɲi an k'o conseil de d'a ma quoi a man ɲi a banna i m'a faamu a bɛ se ka kɛ grand sœur de i m'a faamu donc bon tiɲɛ yɛrɛ la ne conseil ka di mɔgɔ ma ba nɛni man ɲi quoi an foyi tɛ n ka cɛ an foyi tɛ nin an tɛ bɔ an ni nin tɛ fa kelen i b'a dɔn nin man ka kɛ maliyɛn yɛrɛ ye mɔgɔ min bɛ sɔn nin ma nin man ka kɛ maliyɛn yɛrɛ ye quoi non c'est pas bon adamaden bɛ se k'i sigi cogo di réseau kan e de bɛ ka mɔgɔw fa n'u baw ɲini ka kuma bɛɛ non kuma bɛɛ ko la n'i ma nin dabila i bɛ kunsi ye non bɛɛ bɛ fili kɛ quoi bɛɛ bɛ fili mais fo wagati de bɛ mɔgɔ la i ka segin kɔ joona voilà bɔ segin kɔ a ka n'a kɛ c'est trop tard quoi voilà bɛɛ bɛ se nin na ka t'i sigi réseau kan k'i ta kɛ kumaba fɔ ni bɛɛ bɛ se k'a kɛ quoi bɛɛ bɛ se nin na mais e bɛ ka mɔgɔ minnu ɲini e ni Ala ni kira cɛ n'a fɔra i n'u ka jɔ face à face k'aw filɛ nin ye k'i ka segin a kuma den kelen kan i bɛ sɔn ah non nin tɛ ka a n'a ɲɛda kelen ko dugumɛnɛni e bɛ ne b'a dɔn da Benzi an tɛmɛna an ka kow ye an ka n'o ye manamana kow de ye style jumɛn b'e bolo bon rap yɛrɛ la rap gang yɛrɛ de ne ka style base ye quoi rap gang awɔ mais an b'i ka dɔnkili dɔw bɛ an b'olu lamɛn i b'a varier quoi a bɛ changer m'a changer quoi parce que musique la bɛɛ ni diya ta de don quoi c'est vrai m'a essayer ka bɛɛ ta di ma nɔgɔman na fɛrɛ la quoi sinon mais n ka base yɛrɛ rap gang de quoi rap gang awɔ i bɛ se ka a dɔn na don an kunna kan t'a falen ta la segi t'a ta ɲanama ye awɔ kɛ ba falen ba la o ye dɔ ka tere juguya ye tiɲɛ na fitiriwale kan ka kunnada awɔ kɛ o kan ka kunnada ko fɛn b'i bolo mais o tɛ ne k'i ka kɔgɔ ye tiɲɛ na fɛn tɛ n bolo mais n ye n dama boss boy n ye n dama boss boy bon ɲɛ la o sɔnni wele wa n ka teri wuli dɛ o sɔnni wele wa n ka yɔrɔ teri wuli dɛ n ka sagoya dɔ fɛnɛ bɛ yen a ma bila n y'a joué siɲɛ 3 prestation 3 cɛ yɛrɛ mais ne ye fɛn kelen jateminɛ i ka kuma nɔ ne sɔnnen don a ka sigidala mɔgɔw b'i kɔ dɛ a y'o to yen pewu a y'o to yen pewu a bon n'an taara turu kelen kɛ n'a y'a sɔrɔ a tɛ ten fana an bɛna a lakale yan dɛ n bɛna mun f'i ye fanaw ka seere ba kɔfɛ taa dɔ de k'a lajɛ dɔrɔn e ma ne ka concert ya effectivement n kun bɛna question kun bɛna a kan sisan voilà i paraît que yɔrɔ i ye jama sɔrɔ dɛ bien joué a kɛra yɔrɔ jumɛn de concert in kɛra Sanfili yɛrɛ kɔnɔna la an ka école dɔ bɛ ko Barça Sanfili Barça a kɛra ɲinan yɛrɛ tout récemment le 8 juillet a kɛra an kɔrɔ dɔrɔn i m'a faamu Sanfili ka den yɛrɛ Sanfili ka den 100% i m'a faamu i paraît que a ka dogodogo ni a ka o yɔrɔ a tɛ sɔn dɛ ayi mais ayi an ka foli belebele bɛ ŋanaw ye mais a ye n dabila a ye n dabila an ka foli parce que n'an y'aw fo sisan a bɛ se ka kɛ an bɛ problème sɔrɔ parce que k'u fo ŋanaw wa n'o kan ka fo dɛ u kan ka fo parce que o kɔrɔ tɛ k'an b'u dɔn ayi ne kan k'u fo ne ka concert la concert in kɛra réussite totale de quoi a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Sanfili kɔnɔ fɔlɔ yɛrɛ awɔ o to yen pewu problème t'a la o san janba dɔ la an ka n grand frère dɔ bɛ ko Sori Balo mais Sanfili la rappeur bɛ kan a ka yɔrɔ la sisan ayi Sanfili ne tɛ ka Sanfili ye bilen ne bɛ k'o de f'i ye ne ye Sanfili ka den mais ne mago tɛ Sanfili dɔnni na bilen quoi ne mago bɛ Mali bɛrɛ la Mali kɔfɛ diɲɛ quoi awɔ non a bɛ na courage dɔrɔn de solution voilà i m'a faamu donc concert organisation a i da don o la i ka dɔnni f'an ye concert organisation i m'a faamu an ye sécurité minnu ta sécurité différent 3 an de ta quoi i m'a faamu an ye service sécurité mɔgɔ dɔw ta ka sécurité dɔw fɛnɛ ta olu bɛ sécurité kɛ stade yɛrɛ la ka tila k'an yɛrɛ ka jasa denmisɛnninw dɔw ta fɛnɛ ka fara a kan pour que yɔrɔ sécuriser kama quoi yɔrɔ kɔni sécuriser la bien même mais à la fin problème fitinin dɔ de tun bɛ yen mais a tila ka résoudre quoi i m'a faamu n yɛrɛ ka staff dɔ n'o ye Bayibi ye n ko ye Bayibi min tɔgɔ fɔ fɔlɔ awɔ ale taara problème dɔ gérer chape la concert kɛyɔrɔ la ale ye moto jɔ da la quoi a ye moto jɔ da la k'a b'a don teliya la a tila ka bɔ ka segin ka na a n'a sɔrɔ moto tɛ yen quoi u y'a ka moto ta awɔ u ye moto ta ka taa quoi o de tun kɛra a problème ye mais a solution sɔrɔla a la quoi parce que munna ne ka di Sanfilakaw ye cogo min na ne kungo la fɛn man ka tunun non tiɲɛna kuma ka ca voilà mais n b'a yɛrɛ la ko Sanfilakaw yɛrɛ de y'a ta non
ko ye gɛmgo de ye quoi. Ayi. Gɛmgo de don quoi. E ka i jɔ. E ko cɛ ka cɛ sabali. Ko ye gɛmgo de ye quoi. Sabali. E ko. I b'a dɔn moto in taara ye min na. Moto in taara ye fo Bagadaji. Ne y'o dɔn cogo di? Mun bɛ se k'a yɛrɛ la ko sanfɛlaw de y'a ta. Mun b'a yɛrɛ la fana k'olu m'a ta. Mais réseau de bɛ yen. Aw yɛrɛ ka an b'a ye moto bɛ suɲɛ yan. A ti aw yɛrɛ o t'a dɔn b'a fɛ cogo min na. Aw sera k'o repérer cogo di? Non i b'a dɔn fɛn dɔw de bɛ yen nɔ quoi. Mɔgɔw de bɛ yen nɔ quoi. Ne gɛrɛ l'olu de la quoi. K'a fɔ karisa bɔ a ye n dɛmɛ quoi. Parce que Benz yɛrɛ kungo la fɛn man ka tunu. N ka cɛ an ka fa nin kuma in na. I m'a fɔ ma. An ka foli belebele b'i ka mɔgɔw ye. Voilà olu de donna ka taa fɛn ɲini ka na n'a ye. Pour que a bɛ togo togo wa a yera fɛnɛ u nana di an yɛrɛ. Benzi. Oui. Bi Mali rap en global n ka m'a bɛɛ lajɛlen de ma dɛ. E bolo star ni a bɛ se k'a fɔ ko star international dɔ bɛ Mali la bi e b'a kɛ jɔn ye? 3G ka daminɛ 3G la ka na se fo denmisɛnnin ninnu ma ka jigin ani aw yɛrɛ la quoi. Star international. Mɔgɔ min bɛ se ka Mali représenter bi. Ne parce que musique ye fɛn dɔ ye. Mɔgɔ filɛ nin an ɲɛ bɛ mun na ne kɔni ɲɛ bɛ mun na dɛ. Ne ɲɛ bɛ mun na bi Sidiki Jabati Iba One u ye fɛn caman kɛ Mali kɔfɛ mɔgɔ ma se k'a kɛ fɔlɔ quoi. Mali artiste ninnu na quoi i n'a fɔ rappeur kunda ninnu na quoi. I m'a faamu o kɔni ne ka idée quoi bɛɛ n'i ka idée de quoi. Mais sinon ne yɛrɛ filɛ nin Wara Gaspi ka di ne ye. Gaspi de ka di. Trop même. Ouais. I m'a mais faamuya dɔw de ye ne ka faamuya ye quoi n bɛ kuma n'o yɔrɔ ye quoi i b'a ni Sidiki ka côté la quoi. O de ne ka faamuya au niveau la. D'accord. Sisan an bɛna taa an ka question dɔ la question in tɛ émission concerné mais ne b'i ɲininka la quoi. K'a layɛ an bɛɛ maliyɛn de. Yɔrɔ d'accord Mali y'a ka indépendance ta san jumɛn? I b'a fɔ k'i ye fasoden ɲuman ye. Non 70 1900. A kana fɔ k'i tɛ nin dɔn dɛ. Mali indépendance c'est 1960 ouais. 1900. Mais ka cɛ bɛ k'i ɲininka don. Non ouais 62. I ka kɛmɛ trop e ma date di o e ko 1960. Mais attends ça i bɛ fɛn min fêter. Non le 22 de ça. Le 22 septembre. Ka cɛ i ye taa ta ka dɔrɔn i ma jaabi dɛ. Ayi n bɛ k'i sɔgi dɔɔni. Ka cɛ ɲuman i tɛ nin dɔn yɛrɛ. Cɛ b'i bolo yan dɛ. I tɛ nin dɔn yɛrɛ de i kun tɛ nin dɔn yɛrɛ de ka cɛ. Non mais ne y'a fɔ e m'a fɔ. N ka cɛ sabali. Ok sa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ bɛ ka an k'an tolo an ka foli b'i ye. Benzi. Oui. A bɛ se ka kɛ dɔw bɛ nin émission in lajɛ a ka d'u ye k'i lasɔrɔ projet kɔnɔna la. Donc i bɛ se ka numéro jumɛn di u ma pour que n'u mago b'i la ou bien manager fanfɛla la u ka se k'i lasɔrɔ. Bon ne yɛrɛ sɔrɔ ka di numéro min na mun yɛrɛ tɛ loupé. 79 57 57 57 57 57 79 79. I y'a faamu n'i y'o kongo dɔ wɛrɛ t'a jɛ quoi. Un coup. Awɔ n'i y'o kongo kibaruyaw bɛ sɔrɔ cogo min na a tɔ bɛ ɲɛ f'i ye quoi. Tan ka dɔgɔ. Mais an kɔni ni Benzi fana tɛ se ka n'an sigi plateau kelen kan ka sɔrɔ Benzi ma essayer ka fɛn dɔ ladon an kun dɛ. Ayi i bɛ freestyle kɛ ka fɛn kun cɛ dɛ Benzi. Ayi o kelen don. I bɛ fila fɔ dɛ. Awɔ n bɛ tigiri di manu ma komi sanfɛlaw yɛrɛ pressé don so in ka bila. Awɔ. Mais projet nata jumɛn b'i bolo c'est à dire an ka kɛnɛ in kun cɛ fɔlɔ. Awɔ projet minnu bɛ n bolo nin wagati in na. I bɛ fɛ ka na ni mun ni mun de san. N bɛ fɛ ka fɛn dɔ créer quoi chap chap la quoi. N ka mixaw yɛrɛ kan ka bila bientôt quoi. Mixtape. Awɔ. A tɔgɔ. U ma tɔgɔ bɔ a la fɔlɔ. Non n m'a foyi kɛ a musique bɛɛ bɛ ka poser fɔlɔ. I m'a faamu musique caman sigira a la yɛrɛ. I y'a faamu hali bɛn tigiri m'o de kɔnɔ. Bɛn tigiri. Awɔ. O b'o kɔnɔna de la. I bɛ se k'a partie dɔ f'an ye. Kojugu. Ne bɛ ka wuli ni puissance mun man cɛ o distance n'a b'i kɔnɔ k'a banna ne b'a f'i ye a ma daminɛ fɔlɔ u k'a misɛn kɔrɔ ne b'u dabali ban ne b'u ka kow de ban u caman bɛ siran ɲɛ u caman bɛ boli ɲɛ ne ka parrain mani ka ba ne tɛ wara foyi su la wuli ne bɛ wara kɛlɛ da ɲanama u bɛ ka koroto u bɛ ka foroto ne bɛ ka plopen succès ne ni Vero de bɛ flexer kungotigi wele ne bɛn tigiri n ka cɛ ya ne ye nin seyɔrɔ saba de la sɔn bilabali a bɛɛ ni Ala cɛ a bɛ teri wuli de. Wallahi n bɛ ka sɛbɛn de f'i ye a vidéo yɛrɛ bɛ yen. Non a dalu i yɛrɛ bɔra ka vidéo dɔ. Ni donna compte yɛrɛ kɔnɔ a compte TikTok ninnu kɔnɔ i b'a ye
Kon TikTok ite se ka tɔgɔ ka tuguni. Awɔ, c'est Benzi 7957. Benzi 7957. N'i bɛ don a kɔnɔ i b'a bɛɛ. Problème foyi t'a la. Donc i yɛrɛ b'a ye baara minnu kɛ quoi. Problème foyi t'a la. Déjà i nali diyara an ka kɛnɛ kan kojugu. Merci i ka déplacement na. I bɛ se ka mɔgɔ jumɛn ni mɔgɔ jumɛn fo à travers cette plateau. Bon ni plateau in kan. N bɛ yɛrɛ ka papa fo quoi. Parce que mun na. K'an ka foli b'i ye papa. I tɛ caméra lajɛ i ko fo. Ouais papa foli bɛ yen. I m'a fɔ ma parce que mun na. Papa filɛ nin ye a yɛrɛ b'a dɔn ne ka misiri ko a ka d'a ye quoi. A ko ko mɔgɔ filɛ nin ye quoi. Mɔgɔ de b'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ lankolon ye quoi. Ouais o ye tiɲɛ. I m'a fɔ ma. Misiri tɛ mɔgɔ tiɲɛ quoi. Fɛn dɔw bɛ yen n kana don olu domaine kɔnɔ dɔrɔn sinon ne misiri ka di dɛ ko n ka a bila a la dɔrɔn. Non vraiment foli kan ka di papa ma. I m'a fɔ ma. Donc o bɛɛ kɔfɛ tuguni n baw fana bɛ encourager quoi. Hali ne ka concert don ne baw tun bɛ yen o. Ne yɛrɛ wolo ba tun bɛ yen ne baw yɛrɛ tun bɛ yen an ba caman a bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan. I m'a fɔ ma. O de ka di arabu. Voilà donc n yɛrɛ u ye n content na trop. Non c'est bien. I m'a c'est comme ça. Déjà courage à toi. Oui. Dɔw de kɛ yarabi succès min bɛ yen i mago bɛ ka se niveau min na Ala k'a nɔgɔya. Voilà donc n bɛ profiter o yɔrɔ fɛnɛ fɛ ka sanfɛlaka bɛɛ lajɛlen fo quoi. Ka sanfɛlaka bɛɛ lajɛlen. Olu de y'a to ne concert in kɛra réussite ye quoi. O kan ka fo. Voilà foli belebeleba bɛ yen nɔ quoi. Problème foyi t'a la. D'accord ok. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an yɛrɛ bɛ i jɔ ne yɛrɛ k'o fo. Awɔ mais awɔ an ka mɛn fo foli belebeleba bɛ yen. An ka mɛn fo. Walayi. Ne bɛ fɛ k'i tɛ ka bɔ ko dɔ kɔnɔ de. Mais an ka foli. A tɛ siri olu ka ko la dɛ. Non cɛ in kunkolo ma ɲi. Cɛ in kunkolo ma ɲi walahi. D'accord ok ni mun ye aw ka bi émission an kan tulu avec l'artiste Benzi a k'a fɔ k'an bɛn vendredi wɛrɛ. Ani artiste wɛrɛ bɛna tuguni ni Ala ni kira sɔnna a ma. O kɛlen n'o la cɛ. Big up.